Renouveau matin ni o ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'a kɛnɛ dayɛlɛlen ye aw ye solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔntuma aw minnu bɛ yen nɔ ko aw sera aw ka cakɛyɔrɔw la ka ban aw ka telew ye renouveau la ko aw ni ɲɔgɔntuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula an lajɛlen no diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw ka wagatiw cogoya tɛ kelen ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ ani farafinna fɛn bɛ tali kɛ sɔgɔmadafɛla la an bɛ o la jamana dɔw kɔnɔna la an bɛ tileganfɛla la ani sanga kɔnɔna la dɔw fɛnɛ bɛ ka an lajɛ walima ka an lamɛn olu bɛ su kɔrɔbalenba la o kama an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ n'i ka wagati cogoya ye maa minnu bɛ yen nɔ ko olu sera u ka baarakɛyɔrɔ la an b'u fo minnu bɛ yen nɔ n'u b'an lajɛ sokɔnɔnaw la an bɛ foli belebeleba di u bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu ni an sigira nin kɛnɛ kan don o don an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnnin ka bɔ Segu ko Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma radio Bɛnkan ka bɔ Kerewanni radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamilon ka bɔ Kebila fo ka taa se Tamani mama minnu sɔgɔlen no an page Facebook kan Renouveau FM et Renouveau Télé page kan ni sanga kɔnɔna na ko abonné kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔntuma bi tɛnɛ ye février kalo tile 28 san 2022 kunnafoni kɛnɛ olu bɛna dayɛlɛ aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka kunnafoni aw kun fɔlɔ min b'a to aw ka kunnasiri o ka se ka ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna na an ka jibila baarakɛbagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ u foli la sabula ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔli sababu o ye olu ye an ka foli belebeleba bɛ u ye u ka soli ka wuli kɔnɔna la studio Bamidaw kɔnɔna la jama dafara Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ ka Fanta Tomota Soni ani Isa Kaba fɛnɛ bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ tagalen ɲɛfɛ jɛmukan kɔnɔna la Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ e ɲanafin tun bɛ anw na a kɛra fama ye tile saba siga t'o la a bɛ fɔ ko bɛɛ tigɛlen tuma dɔw la a bɛ fɔ ko maa min b'i tɔɔrɔ n'o tigi tɛ yen o de ɲanami dɛ bamanankan girin ye min ye o ye bɛɛ de tigɛlen koro mina wulila nka somɔgɔw bɛ na duman kɛ c'est-à-dire o bamanankan ka girin ne ma dɛ i sera sɛbɛnlen yɔrɔ mɔgɔ tɛ ko ja i la ne b'o de f'i ɲɛna mɔgɔ wolo min bɛ yen n'a ka sogo minɛta ye koro ye bɛɛ bɛ tulo ci k'a fɔ nin sɛbɛko tɛ nin na nka koro in n'a somɔgɔw bɛ na duman kɛ n'a ye baasi tɛ a yira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo a bɛ cogo di baasi foyi tɛ na o diyara n ye mais ala fo bi ka ala tanu k'a dɔn k'a fɔ n t'a dɔn i bɔ mɛn ni nin finini ye fan min fɛ bi n dalen b'a la kanubaga caman bɛ yen nɔ u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima nin ye fini sugu jumɛn ye sɔɔni jɛmukan in kɔnɔna la an bɛna o kibaruya di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma o tuma n'a k'a ta kibaruya an n'an sigi k'o ma kɔnɔ n'o siga t'a la weekend jara an bɛ ala tanu an bɛ se k'a fɔ laadala an ka weekend bɛ kɛ ŋaɲan kɔnɔnaw la an kɔni an ɲuman bɛ sira k'aw sɔrɔ yan ka soli ka wuli daminɛ kura ye ni ala ma baasi kɛ nin jɔako in nin y'a daminɛlen o b'a to an bɛ don sɔgɔmada in na kibaruyaw kɔnɔna la tuma min na sanga 20 min kɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu an ka bi jɛmukan bakurubaw dɔ filɛ an bɛna minnu da kanubagaw tulo kan Isa Kaba Sidibe bɛna walawalali kɛ aw ye kumasen min kan bi décryptage kɔnɔna la o bɛ tali kɛ échec de la négociation alors kun jumɛn na a ye nin mot in suganti a bɛ tali kɛ waleya jumɛn na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la anw ka bi maa welelen o ye Zanga Goyita ye ka bɔ jɛkulu kɔnɔna na a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko mouvement Maliko ni jɛkulu in yɛrɛ ye damakasi sɛbɛn don ka taga fɛn bɛ tali kɛ Faransikaw ka minisiri min ɲɛsinnen don u ka jamana koɲɛw ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ni jɛkulu kofɔli kɔni ye damakasi sɛbɛn don ka taga olu juguya la o la a kun ye jumɛn ye ko mun de kɛra an bɛna kuma di Zanga Goyita ma ka bɔ mouvement Maliko kɔnɔna na a ka se ka o kibaruya di kanubaga jamakulu ma Basaro Hayidara ale anw ka don baara ɲɔgɔn welelen ye an y'a ye k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ bibi na bɛnbaliya kɛlɛjugu o dugu jɛlen don Russie ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛla la Basaro bɛna ɲininka hakilina na a ka se ka faamuyali jɔnjɔn di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o kɔfɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila tan ni ka segin kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na o na lase kanubaga jamakulu ma a lase cogo ɲuman kɔrɔlen na Alexis Kalambiri fɛnɛ bɛ bisimila ka fara don kibaru di sɛbɛn ɲɛ fura fɔlɔ laseliw kan bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la an ka don fɔli duma o bɛ kɛrɛfɛ Amadu El Konare ale tɛgɛkɔrɔla falen don bi tɛnɛn sɔgɔma kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen kolo girin caman na ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn an bɛ don baaraw kɔnɔna na sisan ni wagati bolo da cogo ye
sankolo o bena jɛya mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nga buguni marabolo kɔnɔna la ka fara sikaso kan mopti kucala san baɲangara tawdeni ani tombouctou ko nɔgɔ bena tigɛ kaba la wagati ni wagati ni marabolo kofɔlen nunu kɔnɔna na fɛn min kɔni be tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la min bena bɔ kɛɲɛka fɛ k'i kunda worodugu kan o be ci bugunikaw fɛ yen nɔ sikaso mopti kucala san baɲangara ani tombouctou duwanza marabolo kɔnɔna la ka fara gawo kan menaka ani kidal tilemafɛ fiɲɛ fɛnɛ bena ci olu fɛ yen nɔ min be bɔ kɛɲɛka fɛ mali fantɔw fɛ fɛn min be tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ na o be ci min be bɔ worodugu fɛ k'i kunda kɛɲɛka kan bi tilega in na yɔrɔjan filɛliw min be daminɛ kilomɛtiri 3 ka taga bila 7 bɔɲɔnko la ko o filɛliw ko gwɛlɛya be nana don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la ko tuma ni tuma bi tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ ko nɔgɔ bena da kaba la fɛn min kɔni be tali kɛ san fiɲɛ na ko o bena ci buguni marabolo kɔnɔna la sikaso mopti kucala san baɲangara tawdeni ani tombouctou o la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nunu ye kayikaw olu ta be yɛlɛn ka taa digiri 40 na kulikoro olu ta bi jɔ 39 na sikaso marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya be kɛ digiri 38 ye segu 39 mopti olu ta be yɛlɛn ka taa digiri 40 na gawokaw tombouctou pardon olu ta be kɛ 39 ye gawo olu ta be kɛ digiri 38 ye kidal 36 menaka digiri 37 tawdeni 36 buguni marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 40 na kucalakaw olu ta be kɛ 38 ye kita ani ɲoro olu ta be kɛ digiri 40 ye narakaw olu fɛnɛ ta be kɛ 40 ye duwanzan 39 san marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 40 na baɲangara 39 joyilakaw olu fɛnɛ ta be kɛ digiri 39 ye bamako distriki kɔnɔna la ko nɔgɔ bena tigɛ kaba la sankolo kɔni o be jɛya dɔɔni fɛn min be tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ na o bena ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛnana bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛli min be daminɛ bi kilomɛtiri 5 ka taga bila 8 bɔɲɔnko la o filɛliw ko gwɛlɛya manganu benana don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya bi bamako distriki kɔnɔ o bi jɔ digiri 39 na bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 49 ye tile bena bin nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 39 ye wagati boloda cogo ni bi tɛnɛn sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ka daminɛ kayi ka taga bila fo tawdeni a kun ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta ni bila dɔ ko ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma don kibaru ale kɛnɛ bena dayɛlɛ aw ye amadu fɛ amadu fɛn be tali kɛ février kalo la ale be kuncɛ bi kalo duman kalo surumani a be kuncɛ bi bɛɛ n'a ta kalo dumɛn le fana na dɛ kalo dun sara dɛ kalo sara a mɛnna février be kuncɛ bi sini ye le premier o kuma o de kow ye to b'a yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn mali la a bɛɛ lajɛlen comptabilité u k'a dɔn k'a fɔ ko kalo sara hakilila jigin don sabula nin waati mana se dutigi jigi a ka sara ni kelen siga fosi tɛ ala mun ye baarayɔrɔ fɛn fɛn mali la ka taa se fɛn minnu bɛ surtout n'u ka a côté sɔrɔ tɛ ten o kuma ni gɔngo tɛ a ma nɔgɔ y'a faamu tabarikala an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen n'u bangena février kalo la tamafɛn min b'u la an y'u fɔ kosɛbɛ a caman ye maa wɛrɛ tɔ n'u ye kosɛbɛ jateminɛw la bɛɛ y'o seereyaliw kɛ o kuma u ka kalo sara sa minnu ye marisi maaw ye an bɛna don olu fana ka kalo la tamafɛn mana k'olu la yanni marisi ka tile 5 sɔrɔ an na o fana lase bi ye ntɛnɛn ye ntɛnɛndonya denw olu caman ye maa ye maa minnu sumalen don u ka kow man ca kosɛbɛ wa caman bɛ yen minnu ka maa gasi sigi fanga ka bon ntɛnɛn den minnu bɛ yen an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ɲɛ a y'o bisimila saga 26 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan jiwoyokaw olu fɛ waati kelen bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛlɛdugu dugu kelen-kelen bɛɛ la jɛlen kɔnɔna la kibaruya minnu bɛ yen bi n'an bɛna sɔnni sigi olu kan o bɛ tali kɛ ale bin'a ka bi CEDEAO ka maaw ni an ka jamana faamaw ma se ka bɛn kelen na donatɛmɛ faga ale waati kow la Goodluck Jonathan ka nali baaraw hakili falenw kɛra k'a kuncɛ bɛn ma kɛ fɔlen na wa o commencé kun kɛra an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ni o bɔra ye fana k'a ladɔnniya k'a fɔ surɔ
kabi lazara waati tasuma dɔ ye an ka forêt classée mun filɛ nin ye i k'a dɔn Segu sira la ta donna yen nɔ min ye ministre min ɲɛsinnen sigida lakanani ma ale ka danganayaw kɔnɔ i k'a dɔn awa Ozo Forêt maa ɲɛma kura ka se Kulikoro mara maa ɲɛmaw n'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛrɛlen kɔni ye surɔfana dun forêt tu kɔnɔ ni lɔgɔbolo ni jibidaw ye tasuma in fagali la hectare 10 a y'o kɔni jeni nka Ozo Forêt y'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na sadani na an ka donkibaru ale kɛnɛ kana na lakanako nasiratigɛ kuma bɛna sɛbɛkɔrɔ maana aw b'a kalama min ye Mali maa 18 olu kun bɛ juguw bolo dɔw san 5 dɔw san 4 dɔw san 7 dɔw yɛrɛ san 1 minnu cɛla i k'a dɔn awa finitigila ka maa 17 ka taa se civil 1 ma min ye Asimina ka cɛdenw ka wulikajɔ kɔnɔ u ye jɔnyajuru tigɛ ka bɔ olu kan na ka sɔrɔ kalama ma waasi an bɛna kuma olu fana ka bi sɔgɔmada in na donkibaru ale kɔnɔna la Mali gun kana kibaruya tɔw ye jumɛn ni jumɛn ye misɛmani fara caman kan an bɛna nɛ don a bɛɛ lajɛlen la sisan dani nɔ ni an ye i k'a dɔn ɲɛkɔmu dɔrɔnin latɛmɛ aw ye an bɛna ninnu walawala aw ye sisan Sanga ye 27 sɔrɔ ni waati na a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na donkibaru ale kɛnɛ kana na yani an ka taa yɔrɔ jan k'a dɔn mars kalo ale bɛna kunbɔ n'ale kunbɔra laada la ale tile 8 o bɛ laɲɛnamaya na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛrɛlen fɛ ha ka ja ka se diɲɛ yɛrɛ bunakun ka musow yɛrɛ tɔgɔ la o kama Mali kɔnɔ finiw bɛ bɔ a bɛ kɛ cogoya minnu na Fanta Tumota bɛna a da don olu la fini mun yɛrɛ fana bɛ yen ni o ye hakika ye ɲinan san ale kɔnɔna la ni bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin o ma an bɛna se ɲɛfɛ Fanta Tumota bɛna o ɲɛfɔ k'a yira u la k'a fɔ ni ale y'a sɔnni sigi fini min kɔni kan o ye hakika de ye maaw k'u hakili to o la an y'a fɔ ten an ka jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen hawujalen don donna tɛmɛ faga a bɛna kuncɛ waati jɔn waati fɔlɔ min tun fɔra n'o tun kan ka kuncɛ février kalo tile 27 o kɔni dagura bamananw ko don min yɛrɛ ma boloda o bɛ se jango don bolodalen nka kalaw tali kun mun fɔra a la a ma se ka kɛ sabula wulikajɔ minnu tun kan ka kɛ jamana marabaaw ka fɔla olu ma se ka sabati o kama don ka bɔ fanga bonyana kosɛbɛ waasa dɔw bɛ se ka fara jɔrɔ fanga konoma kan cogo ya min na hali ni san hakɛ do petu ni o ma se ka dɔn fɔlɔ a ko kɔni kɛlen do kekuya fɔ ye kalo 5 fɔ ka taa se k'a dɔn awa kalo 6 ka se san 5 ma o jate de kɔni laɲini kɛra Mali den faama minnu y'u sen do jamana ka sigi k'a fɔ mun bɛ Mali nunkura don an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni CEDEAO mun bɛ yen ni o n'a jɛw kɔni kɛlen do ka sabara don waasa ka busan ta Mali yɛrɛ kama aw ye don ɲɛfɔ i k'a dɔn waati fɔlɔ ma sabati an b'a fɛ kalata ka kɛ nin waati ninnu na walima aw ye don fɔ an ye hakilima bɛ se ka hakili sigi don mun fɛ o kɔni samasamaliw bɛ sen na Goodluck Ebele Jonathan ale nana Mali la o de hukumu kɔnɔ jɔakun laban ninnu na nka bɛɛ ma se ka kɛ fɔlen na bɛɛ y'i fɛ ta fɔ jate mun minɛna o ye k'a fɔ sigi ninnu kɔni kɛra bonya kɔnɔ a dɔnna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka jisuma k'i koliji la wa bɛɛ yɛrɛ b'a fɛ k'i danye janko CEDEAO ne a ka jamana jɛw kun ye i k'a dɔn ɲangata min boloda ni u ye a waleya ni Mali bɛ i k'a dɔn o dɛngɛrɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ nin waati na n'o ye embargo ye a yɛrɛ k'a fɔ embargo dekun belebele bɛ kɛrɛfɛ jamanaw kan i n'a fɔ a bɛ Mali kan cogoya min na nka anw de ye maa ɲaginen ye kɔni kɛra sababu ye bɛɛ ka se ka i fari fa ka hakilinaw fɔ waati minnu fɔra u fɛ an ma se ka ɲɔgɔn faamu hakilina kelenw kan nka kuma ɲɔgɔnya olu bɛ senna hali bini a ka bi Isuf Kulubali ale ye Goodluck Jonathan ka jaabi laban minnu bɛ yen ni bɛɛ ma se ka k'u la olu fara ɲɔgɔn kan ɲɛ an k'a lajɛ bɛnkan kɔni ma sɔrɔ ni lajɛ in kuncɛyɔrɔ la u ka wulikajɔ bɛ kuncɛ Bamako waati min na Goodluck Jonathan a n'a nɔfɛmɔgɔw nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u kɔni ka ban ka kuma kunnafonidilaw fɛ lase dɔ senfɛ min kɛra su fɛ CEDEAO ye hakilijigin kɛ ka kɛɲɛ ni kumaɲɔgɔnya ye walasa Mali bɛ se ka mara ni sariyabaju ye cogo min na i n'a fɔ a laɲininen don ka taabolo fɛ cogo min na ale ni Union Africaine yɛrɛ kuma tilennen yɛrɛ ye min ye CEDEAO kɔni jigi t'a ka cogo si la Mali waati tɛmɛ fanga a ka tɛmɛ kalo 16 kan Mali marabaaw fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko laɲini fila min kɛra olu fɛ walasa an ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na k'o si tɛ bɛn olu ma o laɲini fɔlɔ yɛrɛ ye ka waati tɛmɛ fanga kuncɛ kalo 12 kɔnɔna na filanan o ye ka waati tɛmɛ fanga kuncɛ kalo 16 kɔnɔna la ka kɛ ni lase dɔ ye min kɛra juma CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min ɲɛsinnen don Mali ma a kɔni ye hakilisigi kɛ ka ɲɛsin ni kumaɲɔgɔnya sabatili ye walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali ani CEDEAO cɛ
Yusuf Kulubali ale ka walawalaliw tun ye nin ye k'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Mali kɔnɔ yan nɔ maa minnu bolo bɛ furancɛ fanga baaraw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ Mali kura n'u donni ani yɛlɛma ka don fɛn caman na o de gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ kabi san 1900 a n'a kunkanfɛ sariya dɔw de taara ani k'a dɔn jamana yɛrɛ sigibolo dɔw taara ani min ye kabi san 1992 waatiw la jamana ka sariya sun dancili maanali minnu bɔra ko waatiw yɛlɛmalen majɛ ale caman kɔni bɛ an ka sariya sun na ani jamana jɔsenw na n'i ye jamana mara yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a daminɛ jamana ɲɛmaaya so ni k'a dɔn marabaa ɲɛmaa jɛkulu fo ka se wasadenw ni kiiri ni ka taa se jamana ka jɔsenbolo caman ma ko majɛ caman bɛ yen bi minnu yɛrɛ kɛlen don an yɛrɛ ka sariya talen ye n'u bɛ ɲini k'an yɛrɛ bolo fila n'an senw siri ka an kɔni ka taa ɲɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko u mago kɔni bɛ waati la waati mun na fɔ hakili jagabɔ jɔnjɔn de ka kɛ jateminɛ bɛ se ka kɛ o wale ninnu ka falen cogo min na ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan bi k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ jamana mara ta cogo la hali sariya minnu bɛ ta waasa ko dɔw mana kɛ olu bɛ se ka kɔn cogo mun na i b'a ye sariya sun kɔnɔna la sariya wɛrɛw fana bɛ yen minnu b'olu kɔkari o kuma a kɛlen don an bɛ taa yɔrɔ jumɛn taa yɔrɔ gɛlɛyalen kama ko sigi ka fɔ ni hakili jagabɔ ka kɛ waasa fɛn minnu yɛrɛ man ɲi ni fale bɛ se ka don olu la jamana kɔnɔ ani kala yɛrɛ tacogo gɛlɛya minnu b'o la ni kala yɛrɛ bɛ filifili cogo la danaya cɛni maa min ma tɛmɛ a bɛ ye k'a fɔ tɛmɛniw bɛ kɛ kurutu kɔnɔ wa minnu yɛrɛ bɛ hali n'u pasera jɛlenya na kalataw kɔfɛ min ye kala taba fan dɔ ma sɔni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ baaraw danci cogo siga ni furuku b'olu la ko yɛlɛma ka don ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la waati min bɛ yen ni nin donna tɛmɛ faga mago b'o la k'o baara ninnu sigi sen kan kɔni de b'a la ka kɛ samasamali ye nka maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ donna tɛmɛ faga nin ka kuncɛ bɛ olu ko donna tɛmɛ faga tɛ se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn kan k'u ɲɛsin damadɔni min ma ko k'o kɛ o se n'u damayira la ko k'a tɔ bila faga min ma sigi hakika kɔnɔna la ko olu bɛna se ka tɛmɛ ni baara ninnu tɔ ninnu ye o fana sɛgɛsɛgɛ bɛ caman dusukun na k'a fɔ n'i ye Mali fanga di i k'a dɔn politiki jɛkulu maaw ma ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɔɔri ko ye o kuma a bɛ kuru ka da an bɔra yɔrɔ mun na k'an m'an yɛrɛ sɔrɔ yen tuguni a ko dun bɛna kɛ cogo di jɛman dun fana wulilen don ka sabara don an nɔfɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ olu ka laɲini ye bɛnkan minnu bɛ i k'a dɔn keleya tɔɲɔgɔnw kɔnɔ n'o dɔ ye CEDEAO ka bɛnkan jamana minnu b'a kɔnɔ ani UEMOA ka se diɲɛ seleke naani kuru kara ni nansarakulo bilenw ka jɛkuluw ma ko Mali tɛ se ka k'a ta jamana ye k'o bɛ ban ka o sariyaw labato o kama diɲɛma hawjalen dɔ bi ka bila anw ka jamana la a dun ma sɔrɔla k'a fɔ jamana faamaw b'a la ka wele ni laɲini kɛ ko Mali ka gɛlɛya kɔni ye gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛma kan ka i ɲɛto minnu fɛ ko sabula ko fɛnw fincogo ye kelen ye nka o manamana cogo u yɛrɛ fana ye dafarada ye ko bɛ nin cogoya in kɔni na nka hali bi ni a ka bi bɛnkanw ni wulikajɔw minnu mana sɔrɔ a ko la olu dun tɛ sabati fɔ sigikafɔw ka kɛ sigikafɔw bɛ senna dibi la mun na waasa hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na nka Mali ka minɛnw bɔli ka taa jamanaw la o yɛrɛ fana jɔrɔba tun bɛ maa caman na hali n'a ma sɔrɔla k'a fɔ ko ma bile bɔdaw bɛ ɲini jamana faamaw kɔni bɛ ka sigikafɔw kɛ ni jamanaw ye an ka minɛnw minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka bɔ ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔ bile bɔda ɲuman bɛ sɔrɔ olu la cogo min na o kama Mauritanie kɛlen jamana duman dɔ ye ka fara Laginɛ Conakry kan min yɛrɛ ye jɔkun laban ninnu na joona k'a ye k'a fɔ Mauritanienkaw fɛ Mali ka kɔɔri mugu bɛ labɔ cogo di ka se diɲɛ jamanaw ma waasa a bɛ se ka taa feere sugu bulon kɔnɔ o kɔni sera baaraw kun donna ka mobiliba caman olu suru ka bila i k'a dɔn Mauritanie sira kan yɛlɛ ni an ka kɔɔriw bɛ se ka tɛmɛ yen fɛ cogoya min na o baaraw n'u donna k'a ye k'a fɔ Mali ka sanni feere minɛ caman bɛ yen Mauritanie ale ni Laginɛ olu donni bɛ se ka nɔgɔya o yɔrɔ ninnu fɛ cogoya mun na CEDEAO maaw kɔni ni an ka maaw ma bɛn fɔli la an y'a fɔ ten nka an ye gara ɲɔgɔnna kɛ ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma o y'a jira k'a fɔ Mali kɔni an bɛ ɲagili bi Mali kan o ye tiɲɛ nka Mali faamaw tɛ ka baara kɛ bi jamanadenw ka lafiya kama ko n'i y'o fɔ ko o ye k'a dɔn kuma wɛrɛ ye a ma sɔrɔla k'a fɔ cɛsiri fɛn o fɛn bɛ yen ni dɛsɛ tun kɛlen don ka jaabi sɔrɔ olu la jango kanango nasaratigɛ la olu b'a la ka kɛ sababa ye an bɛ donni min na i ko bi fɛn min yɛrɛ kun ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ni o ye paraw kumana bila maa minnu na n'o ye ka jɔnya juru bila o kan na juguw kɔni tun bɛ taa n'u ye hali u bɛɛ kɔrɔw bɛ tile bi o yɔrɔ tun tɛ dɔn kuma tɛ ka sigi ka fɔ kɛ walima ka kuma ɲɔgɔnya n'u don waasa u bɛ se ka labila cogoya min na
waati dɔ kɛra Mali finitigila ka caman n'u somaw fari kun bɛ ɲini ka fa waati tɛmɛnenw na a ma sɔrɔla k'a fɔ ni juguw tun y'an ka finitigilaka minnu minɛ u tun bɛ san caman kɛ f'u somaw yɛrɛ bɛ sarakaw bɔ ka sangabondaw sigi k'a fɔ ko u denw tora kɛlɛ la ko kibaruya ma sɔrɔ u la k'a sɔrɔ a caman minɛlen don juguw kɔni bolo bamanciya nasaratigɛ la min bɛ tali kɛ an ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ kosa in na wulikajɔ min bɛ yen k'a dɔn ni u ye maliden maa 18 olu salo ka bɔ juguw bolo a dɔw tun minɛlen don kabi san 2019 min bɛ san 4 san 6 fo ka se san 2 bɔɲanko ma caman bɛ olu ye finitigilakaw ye u musow tun ye filiyaw kɛnɛw sigi ka sangabondaw sigi sarakabɔw tun kɛra kaburujuraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tun kɛra k'a fɔ olu kɔni somaw tɛyanan kan wulikajɔ minnu kɛra kusani na o kɛra sababu ye ka olu maa 17 finitigilakaw labila ka fara civili fininta maa 1 kan ko kana na maa ninnu kɔni n'an bilala finitigila ɲɛmaw yɛrɛ ka kibaruyaw ni ɲɔgɔn cɛ maa ma bɔ a kalama balani dunuma ta wa o minɛyɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen kɛra a bɛ fɔ ma nansarakan na ko professionnalisme ni o ye finitigiya baara a dɔ ni a dɔnna karili kɔni ye maa ninnu nalen bisimilala jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ an ka kibaruya ɲina Bakari Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lajɛ ka kɛɲɛ ni fanancɛrɔ fanga ɲɛmaw ka wulikajɔ ye finitigilaka mɔgɔ 17 ani sivili mɔgɔ 1 wuli de sera ka labila ni ka bɔ bamanciw ka mara kɔnɔna na jamana ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ maa labilalen ninnu na minnu tun minalen don bamanciw fɛ kabini san 2019 wagati u labilalen kɔfɛ u bisimilala président de la transition fɛ kunu juma sufɛla la kuluba kɔnɔna na a kɛlen kɔfɛ ka maa ninnu bisimila Asimi Goita a ye foli ni tanuli kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma ani fo ka taa se maa wɛrɛw ma minnu ye wulikajɔ dɔw fana kɛ walasa maa ninnu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ bamanciw bolo o kunnafoniya kelen y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna na wulikajɔw bɛ sen na walasa maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ n'u bɛ bamanciw ka bolo ka Mali dugukolo sanfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye colonel Sadio Kamara ye n'ale ye finitigilakaw ani finitigilakaw minnu taara sigilafiɲɛbɔla olu ka minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin don ye donba ye wa a bɛ kunkɔrɔta de ko fɔ ka fara o kan a y'a jira ninnu de ye kɛlɛ cɛfarinw ye minnu bɛ diɲɛ ni kɔ u ka kɛnɛya u ka fɛn bɛɛ walasa ka jamana kɔnɔdenw ani Mali dugukolo fan bɛɛ lakanda kabini san 2012 Mali kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ lakana fanfɛla la kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ bamanci walew la Mali nɔriyan fanfɛ camancɛ a n'a kɛɲɛ kan bolo fɛ tuma min na finitigilaka wɛrɛw n'u bɔla jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka na Mali kɔnɔna na yaasa ka dɛmɛ kɛ bamanci wale kɛlɛli la o bɛɛ n'a ta fura jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ gɛlɛya in na Bakari Sidibe renouveau don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka o ladɔnniya k'a fɔ an ka otage labila in na an y'a kanu min ye Mali kɛlɛbolo ɲɛmaaba ni o ye général de division Umaru Jara an ni a ye hakili falefale kɛ Mali cɛdenw b'a la ka se ka labilali minnu kɛ a b'a la ka kɛ cogo di ani wulikajɔ jumɛn de sababu ye ninnu ye a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'a dɔn Guinéw b'a kɔnɔ nka min jɛlen don n'o ye hakika ye o ye k'a dɔn k'a fɔ minɛnw ani kɛlɛ yɛrɛ fɛrɛ hakilina kura minnu bɛ an ka cɛdenw bolo bi ko ninnu bɛ ka kɛ sababu ye ka nin baara ninnu sinsin a y'a damasiyɛn ka hakilina dɔ fɔ minnu yɛrɛ jɛlen don i ko turutigɛ k'a ye k'a fɔ otage maa 1 maa 2 maa 3 k'u to juguw bolo ka kumaɲɔgɔnya don ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ ka sara k'u labila o ka nɔgɔ maa caman ma nka min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ka juguw kɔni ye i k'a dɔn maaw ye juguw bolo ka se ka kɛlɛ bolo wuli ka t'olu jagoya ntaraki ka bɔ bolo ka sɔrɔ damakari maana kalama an ka cɛdensi wasi ko kɔni ye baara ye hali diɲɛ jamana sebatigi minnu ye grande puissance ye o kɛli ma nɔgɔ olu ma bi nka Mali kɔni m'a la ka se k'o kɛ misaliya fɔlɔ ye chinois maa 4 minnu labilala a yɛrɛ k'a fɔ u ma labila kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la Mali finitigilakaw ye kibaruyaw salo dugutilaw fɛ ka sɔrɔ ka pankuru wuli ka taa tasuma don juguw la wa k'an ka maa minnu bɛ bolo la n'o ye ka taa se chinois maa 4 ninnu ma ka u kɔni salo ka bɔ ka sɔrɔ kalamu si wasi an b'a ye k'a fɔ nin minnu fana labilala nin ye n'o ye maa 18 ye u kɔni lasera ka labila an ka finitigiw ka fɛɛrɛ kuraw ni u ka subahana mansi minnu b'u bolo jateminɛw kɔnɔna la jugu minnu bɛ yen ni olu kɔni kun kɛlen don k'u minɛ k'u daga maa caman yɛrɛ tun bɛ yɛrɛ ɲininka yala ninnu bɛ Mali kɔnɔ wa nka olu tun bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ tubabuw ka se kɛlɛbolo minnu b'an bolo yan olu kɔni ma se ka kɛ sababu ye ka Maliden jigi fa ni maa ninnu labilali la nka an ka armée yɛrɛ de wulikajɔ kɛ ka se ka ni maa ninnu labila min ye k'a dɔn k'a fɔ ni nin baaraw tora sen na i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka na ni jigisigi kuraw ye an ka jamana ale kɔnɔna la
an y'a fɔ ten tɔ min ye kunun lazara waati nɛgɛ kaɲa 17 wagati jama balila ka tasuma sisi kɔni ye faya kɔnɔna la Segu sira kɔni na kama min ye bolo mana funu a bɛ da tigi kɔrɔ min ye Mali ministre min ɲɛsinnen don sigida lakanani koɲɛw ma ni o ye Modibo Kone ale ye danganayaw di o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Ozofrɛw ka ɲɛmaaba kura ma ni o ye inspectrice générale min ye Madame Kanute Fatumata Kone ko a ka wulikajɔw boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ale fana ye Kulikoro directeur régional o min ye Ozofrɛ ɲɛmaa bolofara in bɛ Kulikoro mara bɛɛ cogoya la ni o ye commandant Bouakar Kulubali ani a ka cɛden minnu bɛ k'a daminɛ k'a dɔn chef de cantonnement minnu bɛ Kulikoro ka taa se poste agent minnu bɛ Tienfala Zantigila ani Kasela olu kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan joona joona olu ka taa Lazara kɔni seli forêt kɔnɔna la tasuma faali kɔnɔna k'a daminɛ 16h fɔ ka taa se 21h45 wagati kɔni ma tasuma nin sera ka kunna jɔ nka o y'a sɔrɔ a ye hectare 10 bɔɲanko a y'o bɛɛ jeni ka taa ni a yɛrɛ ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin tasuma in sababu ye mun fɛn ye a kɔni jaabi hakika ma dɔn fɔlɔ nka kibaruya fɔlɔw y'a jira k'a fɔ mobilibatigi minnu bɛ u jɔ Segu sira kan ka tedagaw sigi ani ka tasumaw minɛ k'u ka magoɲɛw kɛ olu caman de b'u kɔ don ka taa ni u yɛrɛ ye ka tasumaw to ye fiɲɛ bɛ don olu de la ka kungo kɔnɔna forêt jeni o kɔni soni sinen don fɔlɔ de la sabula mission yɛrɛ ye o maa dɔw sɔrɔ minnu bɛ tewuliw ni k'a dɔn sigarati minnu na gitɔrɔn kannaw na kibaruya ta ko filanan na an bɛna ja ninnu ye ja minnu na an ka Ozofrɛ maa ɲɛmaaba yɛrɛ ni a ka cɛdenw bɛɛ yɛrɛ de ye ji bidɔnw ta ka tasuma ninnu faga ani ka furabulu tigɛ ka tasuma in dala bɛɛ waasa a bɛ se ka sa joona k'a ye k'a fɔ dɛmɛ kan ka don Ozofrɛ la janko sapɛri ka minɛnw ɲɔgɔnna na citernes walasa ni kasara wulila u yɛrɛ bɛ se ka ji ɲɛnama sɔrɔ cogoya min na min ye nɛgɛ ɲɛ 8 waati kibaruya ninnu n'a jaw bɛna yira aw la danganaya ale kɔnɔna la saga 43 o dafara nin waati na minnu bɛ n'u b'a la k'a lajɛ nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko maaw k'u sigilen to kibaruya tɔw bi kana an bɛna bɔrɔ dayɛlɛ aw ye Fanta Tongonta nin ye kibaruya kunfɔlɔw ye sɔɔni an b'a tɔw fara ɲɔgɔn kan sisan siga tɛ o kuma la Amadu k'i fo baara kɛcogo ɲuman na an bɛ Sori Ibrahim Jalo bisimila ni sanga kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu di wagati sera an kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma Batoma Kane ale anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Batoma a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatilen don